توكلت على الله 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 جنيجي سمد لما صلى توكلت على الله ونيمبونيا بدي فما علم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دو توكلت على الله على جين ودبا فما على دو توكلت على الله أنا مديونا فما على دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمي دلي ما صلى توكلت Amba fo auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim amara biye jumai juin kalo tle muga ani kele samba fla ani muga ani nani ni doma banali ma duguti bajali fanama kabela jelen fo kabela jelen walimando mamunun sogolendo ana malikono ani malikoka malideme yoro ko niye on kuma kanye kabo jani.ml fm na sogoma ina eni ne ana maubaro katla ko baro kasiriga kiwaria duma kubo kuna sire ale konna na oyanga barayi amara ko politiquement mata ani kele tege dara ulu ka suro bago jigoro ni gaw fe sigira duru na konna na kutume muna nywanye ton kanuba una lafasa baw ulu go same foli kundo ana andado ni ngoy na ka nyefo mawye jamana kuntigi no ye colonel Asimi Goitaye Sikaso alebi labena ka kono na la sonama sini Asimi ka ngata Sikaso ka ofe sanji bolonya folo sanga ka ofe dogono dugula ay chieni ke Bamako yansa seliba bani minye délégation spéciale ale bolon furani ke sukuba umaso nyamanga to eze seli temenen ko fe seuka ofe sori kone kabo suma ko ale blara bamanci wale ke ba ofe amara francika ofe fiye tigele no france la bide jeux olympiques labin ana siran olube sena Italie ale buruna suro Espagne koro kele anufu coupe d'Europe au Canada minye jiye selege nani farkolo nyinaje tomba nyamba fo masako FIFA kalo alebe joro mindi tawma ko église segira ko de angume joro seginana anyo blaka na kodon donana jiye kono angu ye binani nani nai amboro la kana biduru nana jamana tobe chogodi akola ameni mbela jireni mauma no yutlo koroba sigi ka ankono anga siga kibara nyuma oluduma jani.ml anga chaîne YouTube ukoku sigora ni wati na yaso busa anga kuna funu dafale bela jilen soro tugumi amara ko fami ta todo dugutigi blona ama bo dugutigi denye ki kuna ko la ko laje dugaw oye fay barka oye bay bonya mafo janya mafo barka odu fora yere wolo ani jamu be wolo ngani to ati wolo ni ko mabba kelima mani vuntis de se ku lakali ni ye hagli blagata sungola kaga ta lo anyini asegito ana ferla ta faraka sabula hakili do abe minyi aboro na siroche ajabi lami abata faraka nino kwe mago amara ngo sisa ne boto ne ye drome duru burunei
b'a fɔ maa wɛrɛ na ko a ko ko min burunen don k'a ni 5 bɔlen o bɛ taa fɔ ko 10 kuma bɛ segin ka na ne yɛrɛ ma kuma min o y'a sɔrɔ dileki kura donna a kan na fini kura donna a kan na samara kura donna a sen na dɔw yɛrɛ bɛ a kun pɛn wa ni teluma don u b'a ka telu bɔ pewu k'a kɛ kungana ye ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga bi jumadonya ba in na an bɛna bato minnu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an ye bato minnu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an ka hiji taala minnu taara hiji la n'u ye bato kɛ jamana ye ala k'a minɛ maa ye jamana in kolo suma ala k'a kolo suma maa m'a kolo suma ala k'a kolo suma amara sɔgɔmada in na an bɛ tanu segin ala ma min ye kira ye ka seli ale kan k'an bangebaaw k'olu dugawu ɲini maa ɲumanw k'a fɔ olu ma k'olu ka an dɛmɛ ni dugawu ye amara maa min kɔni ye mali démocratie politique kɛ baara ye a tigi ye mali tɔɔrɔ dɛ ni jɛkulu minnu fana y'a kɛ u ye kungo bila mali da la dɛ amara ne bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma dɔ la anw ka maaw ka tubabu kalan ye mun ye u ye u ka arabu kalan ye mun ye u ye u ka dɔnniyaw ye mun ye u ye u sera ka mun kɛ n'o bɛ anw bɔ nɔgɔ la amara i bɛ anw de ye anw de b'a f'i ɲɛna la révolution française l'histoire la géographie ni ko ne ma sisan ko Paris Tour Eiffel bɛ yɔrɔ min amara n b'o f'i ye ka ɲɛ nka e k'a fɔ ne ɲɛna bani ko Dɛnɛnkɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn Segu mara la e ka ne ɲininka ko Lunini bɛ Sikaso ni fan jumɛn cɛ amara Sikaso tata koko k'a binna a kɛlɛ kɛra san jumɛn nka n'i ko ma ko Napoléon Bonaparte n b'o sarada i kɔrɔ n bɛ Lamartine ka fɛnw dɔnkili da Victor Hugo n bɛ talo o la min ye u ka sedɔlanbaw ye n tɛ kale foyi la ni Racine ale ni Molière tɛ a ye mun ye a wolola mun na an bana an yɛrɛ la an tugura arabuw kɔ an tugura chinois kɔ an tugura japonais kɔ an tugura français kɔ an tugura diɲɛ bɛɛ kɔ sa a tɔnɔ bɛ min bi amara n'i taara Japon kan de bɛ fɔ ye dɛ n'i taara Chine chinois kan de bɛ fɔ ye n'i taara France kan de bɛ fɔ ye y'anw m'an disi gosi oui je comprends hein o y'anw disi gosila ye nka e k'a fɔ a k'a bɔ wolo fɔ siɲɛ 7 a fa o fara fa o fana nka n'i ko ko président joli sigira France sigi waati ni sisan cɛ u bɛ communauté république la n'i ma farati a bɛ k'i ɲɛna ko yenkaw don dɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka sɔn an yɛrɛ ye an ka da an yɛrɛ la amara ne bɛ tilen k'o fɔ mɔgɔw ye denmisɛnnin minnu bɛ na ne fɛ yan ko a kɛ tan n ko min b'i bolo o minɛ i k'o ɲɛ bani e bɛ ka jɔ min na k'o tɛ fɛn ye dɛ e k'o minɛ k'o ɲɛ bani n'i y'o kɛ ka ɲɛ o bɛ nafa min s'i ma barika min bɛ o la o bɛ min ɲɛ i ye i bɛ ka girin min nɔfɛ n'i tɛna n'a sɔrɔ o tɛ se k'o d'i ma amara politique ye mun se anw ma anw fitinin politique démocratie na waati mun fɔra anw ye n'i kun y'anw ɲininka anw b'a fɔ ko non n ko nin kɔni y'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛlen amara anw nana mun ye anw ye mun jateminɛ an yɛrɛ ye ko ye cogo min démocratie nana kɛ mun de ye anw fɛ yan anw ka fantanw u ka impôt u ka taxes u bɛ wari minnu sara jamana ye ka fara jamana yɛrɛ bɛ nafa mun sɔrɔ maa damadɔ minnu sigilen don jamana kunna olu de b'o sarada u ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi député ministre jɔyɔrɔbatigi niyɔrɔbatigi musow denw olu n'u ka kow ko bɛɛ lajɛlen jamana musaka bɛɛ bɛ di olu ma anw tɛ furakɛ ka ɲɛ an tɛ kiiri ɲuman sɔrɔ an tɛ kalan ɲuman kɛ amara walahi ne bɛ se ka fili nka maliyɛn wɛrɛ wele k'a ɲininka maa minnu ye kalan kɛ musa tile la ani maa minnu ye kalan kɛ démocratie tile la k'u k'a f'i ye ko jumɛn ka ɲi ni fɛn kɔni lafura fɛn tiɲɛna n'a bɛ k'an ka jamana segin kɔ bi o ye kalan ye al'an denw n'i y'u tɔgɔ sɛbɛn k'a d'u ma k'a bila sɛbɛn kɔnɔ u t'a dɔn amara o démocratie o nana anw ka maa kalannenw an ka école karamɔgɔ ɲumanw
an ka dɔgɔtɔrɔ ɲumanw an ka avocat ɲumanw an ka kiiritigɛla ɲumanw an ka faso baarakɛla baw an ka minnu b'u cɛsiri o nana olu kɛ politiki dungaw ye k'olu kɛ politiki yɛrɛ sinsinbaw ye k'u kɔdɔ u ka baara la u bɛ min ɲɛdɔn na u bɛ se ka min di maa wɛrɛ ma u ma da o ma u y'a wari fɛrɛntɛli ɲɛ yira an ka jamana nafolobatigiw la an ka sɔrɔ tigilamaw la an ka commerçants na an ka maa minnu bɛ yen n'olu cɛsirilen don jagoko ta sira fɛ ko sira suru k'o ye faso ka nafolo ye olu nana fara u kan kɔsa in na diinɛmɔgɔ dɔw fana nana fara u kan amara tɔ kun tora mun ye sisan sa maa damadɔni jɛkulu damadɔni olu k'u sigi ka jamana nafolo tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ tɔw ma aw k'aw madu aw ka aw da de aw ka sabali aw ka muɲu aw k'aw cɛsiri aw k'aw jija nka aw bɛ sɛgɛn min kɛ aw bɛ kɔlɔbɛ min kɛ aw bɛ ta ka bin min kɛ o tɔnɔ n'o nafa san kɔnɔ o bɛ ta ka di olu sanfɛmɔgɔw de ma amara o de la bi ne ko n ko denmisɛnninw ka wuli k'u jɔ maa minnu bɛ fanga na u filanw de don u faw tɛ fanga la bi dɛ u bɛnkɛw tɛ fanga la u filanw de walima u dɔgɔninw de bɛ fanga la bi mun bɛ se ka kɛ jamana sɔrɔ a ka damakɛnya jamanadenw ma o bɛ kɛ ni mun ye faso yɛrɛ ka cakɛyɔrɔw sigi mun bɛ denmisɛnninw don baara la o bɛ kɛ ni mun ye maa min bɛ baara min dɔn i k'i jija o la i ka se ka o kɛ ka ɲɛ i ka nafa sɔrɔ i ka se ka a di maa wɛrɛ ma amara o bɛ kɛ ni mun ye kɛnɛya yɔrɔw ka sɔrɔ fantanw bɛ se ka t'u furakɛ yɔrɔ min k'a sɔrɔ u ma degun kiiritigɛ yɔrɔw la maaw ni ɲɛji kana bɔ min ye sanni feere ko ta nasira ye da dumuni ko kalanko kɛnɛyako lakanako nin bɛɛ lajɛlen jamana wari kana ta ka bɛn faamaw dɔrɔn ma tuguni fantanw fana ka to k'a fɔ ko jɔn ko ala o don ko n taara sugu la n ko n bɛ taa malo san n ye fantan malo feere yɔrɔ ye n ye fantan sukaro feere yɔrɔ ye musaka min bɛ n bolo a bɛ se ka don min na n ɲɛ b'o feere yɔrɔ la n fana ka se ka n jɔ n ka denbaya kɔrɔ ni lebu kana kɛ sali mana se n kunna kana siri n kana kunnada n kana lebu n kana wayiba n kana lajaba sunkalo mana se n kana to yiran ni siran na kalanta mana se n kana kɔnɔna kasi kɛ n kelen na n ka so kɔnɔ amara fanga o fanga n'i ye nin kɛ kana foyi ɲini fantanw kule ka i t'a mɛn tuguni wa amara n'an ma nin kɛ an bɛ fɛn o fɛn na n'a y'an diya an ka dictionnaire kɔnɔ k'a fɔɔnɔ fɛn o fɛn ka d'an ye an k'a kɛ an tɛ taa yɔrɔ si wa an ka gɛlɛya tɛ ban an ka sɛgɛn tɛ ban an ka mankan tɛ ban an ka ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn dɔgɔya tɛ ban fanga bɛ se ka min kɛ ni jamana ka hakɛ ye a k'a bɔ niyɔrɔbatigiw ka dunni na a ka di fantanw ma a ka bila u ka fantan bolo kan u ka se ka u yiriwa amara n'i ye alimɛti buwati kelen san Bamako 40 a ka taa sɔrɔ Segu 40 don Kidali 40 don Tesaliti 40 don Ambidedi 40 don n'i ye malo bɔrɛ san Bamako ya 7,000 o ka kɛ o kelen ye safunɛ kungelen mana sɔrɔ cogo min o ka sɔrɔ o cogo la amara bɛɛ tɛ se ka jamana sɔrɔ nka jamana bɛ se ka lafiya kɛ bɛɛ bɛ lafiya cogo min na k'i to i sigiyɔrɔ la o t'a bali ne ko k'i bɛ fɛ ka fɛn san min ka di ye e denw tɛ se ka balo ni diɲɛ fɛnbaw tɛ o fana tigiw fana ka to o fana k'u ta feere gouvernement kɔni ka fɛɛrɛ tigɛ dɔ ka bɔ fantanw ka sɛgɛn n'u ka ɲani na amara walahi bi ni a fɔra ɲɛna ko i den bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i ni hami sugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ dɔgɔtɔrɔw tun b'a fɔ ni nin tɛ nin bila a nɔ na sisan dɔgɔtɔrɔw bɛ lisi fa k'a kɔ yɛlɛma ka tila ka ordonnance ka sɛbɛnni k'a kɔ kan ne yɛrɛ bɛ to ka n yɛrɛ ɲininka ni nin fura bɛɛ kɛra i den na a tɛ sa nka mun bɛna n'a ye maaw siran parce que a da ka gɛlɛn sɔn nɔgɔya tɛ a ko la musaka minnu bɛ na ko k'o don olu daw fɛ tubabukan bɛ taa fɔ a kunna k'a daminɛ Bamako yan u bɛ jɛkulu dɔ sigi ko o ye Mali journalistes olu ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔ mais exemple ta quoi Mali misali don a bɛ fɔ sisan Mali journalistes ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔ ye nin ye Bamako o bɛ bolofara sigi Segu o bɛ taa bolofara sigi Kucala ka bolofara sigi Bila ka bolofara sigi yɔrɔw la wari de bɛ waranta nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa e min ye kunnafonidila fitinin ye i ka togoda la ye
e ti tama wo sɔgɔlen ye fo de ka dabila sɔrɔ min bɛna mɔgɔ minnu kama a mara u ka se k'a sɔrɔ u ka nafa sɔrɔ a la n'o tɛ fantanw sɛgɛnna dɛ démocratie diɲɛ yecogo ye tɛ kelen dɔrɔn ye o maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ diɲɛ mara cogoya wɛrɛw la o maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ démocratie kɔnɔna nka u ka bɛrɛw n'u ka hakɛw n'u ka jamanadenw ka lafiya bɛ sɔrɔ min na u b'o kɛ o c'est pour que kunungo dɔ ye n wele ko Basiru Jomayi Fayi n ko fara Basiru Jomayi Fayi la a b'a ka nafa de nɔfɛ yɔrɔ min da ka d'a ka jamanadenw na a bɛ taa ye de a ka nafa bɛ min na a b'o de kɛ ne fana ko e ka nafa bɛ min na e t'o la fiyewu f'e bɛ sigilen walitaw jalakili de la e de ye kala ta Basiru ye n ko wɔlɔfɔw de ye kala ta ye olu ma min fɔ a ka faransi taga la e maliyɛn jala e bɛ mun fɔ o la i jija yan minnu b'i kunna yan e bɛ min fɛ olu k'o kɛ fɔlɔ bani Jomayi Fayi b'a ka nafa de nɔfɛ o a b'a dɔn a ye fanga ta cogo min a bɔra kaso la cogo min fɔra a b'o dɔn min ye fanga d'a ma a b'a dɔn a ye min fɔ a ye u bɛnna min kan yaasa a ka se ka bɔ kaso la a b'a dɔn n'o tɛ diɲɛ tɛ fɛn ye o magicien tɛ o fanga de bɛ sɔrɔ ten minnu bɛ candidature la o ɲininka kɛ a bɛ sɔrɔ ten de e ka bɔ kaso la dimanche o dimanche kunɲɔgɔn e ka kɛ président ye nka cɛ dɔ y'i dɛmɛ dɛ dɔ ye fɛn dɔ k'i ye dɛ i ni dɔ bɛnna ko dɔ la hali n'a bɛɛ tɛ fɔ an mara an k'an jija an yɛrɛ ta la o de bɛ Guima national ka ko diya ne ye a ko masakɛ dɔ fatura masakɛ fatulen mɔgɔw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ u bɛ ni min se ye min ye dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ ka na n'o ye kɔnɔnin dɔ bɛ yen jimina dɔ sigilen don ko yanni sangafolaw ka na ko ka ji kɛ o kɔnɔ ko yaasa ni sangafolaw nana mɔgɔ ka ji sɔrɔ ale fana ye jɛfɛrɛdenni ɲɔgɔnna don a bɛ taa a dabɔlɔ fa ji la ka na kɛ fɛnba in kɔnɔ mɔgɔw ko kɔni bɛ k'i yɛrɛ a ko k'ale se de ye nin ye an bɛɛ k'an se kɛ jamanako la tɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan tuma min ka ɲɔgɔn minɛ tuma min ka sira kelennen ta tuma min k'u ɲɛsin yiriwali ma k'u ɲɛsin fantanya kɛlɛli ma k'u ɲɛsin u ka jamana siniɲɛsigi ma k'u ɲɛsin denmisɛnninw ka kalanko ma k'u ɲɛsin denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ma ka denmisɛnninw bɔ tungafɛ taga la ka t'u yɛrɛ di kɔgɔji ma k'u yɛrɛ fa anw bɛ ɲɔgɔn fara ni ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn lajaba la yan min yɛrɛ ka jugu waritigiw de donnen don mɔgɔw nɛnni na bi nin ye kojugu ye jamana in kɔnɔ dɛ dɔw fana kun sigilen don jamana tun bɛna ta ka d'olu ma olu k'a bɔrɔtɔ k'a kɛ cogo min ka d'u ye hali n'an bɛ sa n'o ma sɔrɔ sisan u bɛ mun de kɛ u b'u ta kɛ nɛnni ye amara a ti bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ fu don fu ye fu de ye o de la n k'i ma n ko bonya tɛ janya tɛ dɔgɔya fana tɛ fɛn tiɲɛ nka barika de fɔra n'ale b'i la Usmani Sherifu ɲuman ni ɲuman olu kɔni bɛ wo ci nka dɔgɔ bi jɔ sɔgɔmada in na ta an bɛ tɛmɛ an b'a fɔ maaw ɲɛna ko min ye président ye colonel Asimi sini ale kan ka taa Sikaso min ye Kɛnɛdugukaw fɛ yen baara minnu bɛ a bolo o ye université o biriki fɔlɔ dali ye siraba minnu dilanna k'olu kurumokari n'o y'u ka viaduc ni échangeur ye Babemba tɔgɔla ndolati terrain o fana kurakurayara ko baara in yɛrɛ bɛɛ tɛna na k'o kɔnɔ yen wa discours bɛɛ bɛna na kɛ ale de kɔnɔna na n'o bɔra yen Sɔrɔdasiw ka kan a bɛ taa ye ka taa tilela fana don a fɔ min ma ko repas de corps kan cɛba ale kɔnɔna na nin ye a ko la belebelebaw ye amara kunungo su fɛ an ye kibaruya sɔrɔ ko min ye parti politiques ye n'u y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna k'a jira k'a fɔ ko u ma jɛ ni furancɛla fanga ka to sen n'a ye n'u y'a ko kɛ ko les partis signataires du 31 mars k'olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la kunungo sɔrɔ Bakɔ Jikɔrɔni min ye ministre kɔrɔ Mustafa Diko ni ale Adama maa ye a ye ministeriya kɛ ka députéya kɛ ka tɛmɛ Adama tɔgɔ la k'u tun bɛ ɲɔgɔn ye la ale ka so a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn ye in ye a kɔni bɛ tali kɛ u ka wulikajɔw n'u ka labɛnw na an dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana in kɔnɔ yan a fɔra ko bɛrɛbɛrɛlitɔnw bɛrɛbɛrɛlitɔn ladigiw min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli baara kɛ n'o ye politiki ye k'u ba ka baaraw dulonnen don nin jɛkulu kelen
ale laɲini kɛ cour suprême maaw ka section administrative la k'u ma jɛni o laɲini ye ko a ko bɛ se cogo min na ko ka falen ko ka yɛlɛma don a la u ka kununko ɲɔgɔn ye u ka tɔndenw u kanubaw u lafasabaw n'an ye minnu sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ ani an ye minnu bolonɔw ye u ko samɛ foli kun don k'u kun ye ɲɔgɔn wele ko ka taa samɛ foli de kɛ Musafu Diko fɛ yen ko min ye tɔn maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la ko i n'a fɔ ko min ye Sogɛli Kokala Mayiga k'o ye min ɲɔgɔnna kɛ M5 RFI maaw fɛ k'olu ta in kun fana y'o ɲɔgɔnko ye nka mara min bɛ ko danfara ɲɔgɔn na o ka ca i taara sugu la ko sinamuso taara min b'a bolo n'o t'i bolo i tɛgɛlankolon bɛ segin o la kununko jɛrɛ in kɔnɔna na sa maa bɛɛ kɔni kuma kɛnɛ sɔrɔ nka i b'a dɔn k'a fɔ politiki ko u yɛrɛ ka kuma ni jama wasara dɔɔni u bɛ baara daminɛ kuma min na olu kɔni bɛ k'u ka sɛbɛnw fa siri nin bɛ sɛbɛn yan nin tɛ sɛbɛn yan an b'a fɛ ka nin kɛ o yɔrɔ nin selimafo cɛ ka jan dɛ Amara a kɛra i ko yan ka di yen han bɔda de tɛ yen ne m'a f'i ye ko n'i minɛ wara donna i ka bɔda cɛ i bɛ Ala minɛ de yan Mohamed Ali Bacili minisiri kɔrɔ dɔ an ka jamana kɔnɔ maa minnu minɛna ale b'o o la Samba Kulubali ale tɔgɔ bɛ sɛbɛn na ko ale ye électricien ye min ye Abdramane Korera ye o ye ingénieur de téléphone ye Laya Gino o ye économiste ye ale bɛ sanayɛlɛ kalanso la Moulaye Aïdara PDS parti président y'o ye Mustafa Diko ale ye Adema Danga ɲɛmaa danga ye min ye Mamadou Traoré ye o ye parti union ɲɛmaa ye Amadou Maïga ale RPM vice président ye min ye professeur fana do Kabala université la Yaya Sangare ale Adema secrétaire général ye Male Kamara ale parti CNDR o ɲɛmaa ye ka taa fara Mamadou Traoré ka alternative pour le Mali o ɲɛmaa ye ale ye u y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen u kɔni y'u cɛ saw maliyɛnw ko nin waati in na ko jamana mago bɛ basigi ni lafiya la ka taa tɔnsigi kɛ tɔnsigi min ni a kun dɔɔnin tɛ k'a sɔrɔ bɛrɛbɛrɛli tɔnw olu kɔni dulonnen don ko jamana bɛ ka min kɛ k'o ka ɲi duguden dɔw ko nin waati in na nin kun kan ka kɛ basigi ni lafiya ye sari dugusajɛ kun man ka kɛ girinkajɔ wɛrɛ ye jamana mago tɛ nin ko ninnu na nin waati in na min ye jamana kɔnɔdenw ye u kamana gannen don u yɛrɛ bolo baara kan ka se ka taa sira wɛrɛ fɛ min tɛ nin si ye yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min Amara bi min ye nin waleya in kɛlen maa caman de bɛ Mali kɔfɛ olu ko nin ko in mɛnna nin ma kɛ ko sabula ko parti politigiw u bɛ baara min na dugu ma u bɛ wulikajɔ min na dugu ma u bɛ ka ko minnu labɛn u bɛ ka bɛnbɛnbɛn minnu kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ ko sabula partiw olu dulonnen don ko ni partiw dulonnen k'u bɛ mun kɛ n'u tɛ ka ɲɔgɔn ye tɛ k'u bɛ mun kɛ ko n'u ka clandestinité tɛ ko jɔn bɛ se k'a fɔ bi ko parti tɔ minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ fanga sɔgɔma don dɔ la k'olu tɛ nin baara ninnu na k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn filɛ ka ɲɔgɔn jateminɛ nka nin waati in na maaw ye fiɲɛ ye min na o ye k'a fɔ olu tɔnjɛkulu ɲɛmaa damaw olu ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min bi ni sariya yɛrɛ kɛlen don k'o bali u la pewu k'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka o baara ninnu kɛ ka kɛ ni u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko partiw kɔni dulonnen wa min ye a ko la jugumayɔrɔ ye olu parti kelenw minnu bɛ signataire 31 mars kɔnɔ olu de fana ye plainte don jamana ale ka o décision in ka taa o juguya la ko yalama ko a ko bɛna wolo mun na don nataw dɔrɔn de b'o yira maaw la laɲininikɛla dɔw ko n'a ma ɲɛ k'u minɛna k'u bila sariya ka bolo kan ko sabula maa minnu y'u minɛ olu t'u dɔn wa min ye u ka sɔrɔnadonbagaw ye k'olu na fara ɲɔgɔn kan bi ka laseli kɛ Amara ni a bɛ fɔ nin de ma ko an k'an sigi k'a tɔ kɔnɔ aw b'a fɔ cogo min tubabukan na ko à suivre dɛ o bamanankan ni an k'an sigi k'a tɔ kɔnɔ i bɛ kala yan o kala kɔni aw de t'a fɔ ko Madame Traoré Umu Kulubali wa Umu Kulubali min bɛ Tarawelakaw ka sigi la o y'a fɔ cogo ye o tɛ o fa de ka dɔntaw kan i k'o bila i ka kalifɛn kɔnɔ Bamakɔ suguba k'a furanna k'a jɛ pas seli dugusajɛ délégation spéciale ɲɛmaa n'o ye Bala Traoré ye ale n'a ka maaw u ko waati tɔw la suguba kɔnɔna na u bɛ camion 6 de bila ka taa ye tile o tile nka seli dugusajɛ k'u ye camion 8 de bila ka baara kɛ min ye suguba ye n'o ye sɔrɔsikɛ min bɛ voirie kunna
ale o baara kɛ a yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ni suguba kɔni ko banna seli ni k'i bɛ tɛmɛ amara fana ala farali kan dɛ wa ko bi ko maa bɛ se ka tɛmɛ suguba fɛ k'a bɛ seli dugusajɛ san min fana surula kunnasini so k'u taar'o fana kama ko bi k'u ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye duguba in bɛ se ka jɛ cogo min nka amara u ka taabolo ko lajɛ u bɛ ka dɔ kɛ dɛ nka u ka taabolo lajɛ bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ tɛ duguba ye duguba tɛ se ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ fana ye u k'o fara u ka baaraw kan a bɛ sɔn ka lafiya minnu ye sigira fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la minnu b'a fɛ ka sigi u k'olu jateminɛ an bɛ fɛn kelen fana f'u ye amara an ɲɛ bɛ bamakɔ fan bɛɛ kɛtɔ la station ye u k'u hakili to o ko in na bi tɛ dɛ nka don dɔ la u bɛna fɔ ko n'u kun y'a dɔn yan a dan tɛ station gunnen don kaburu dɔ la ɲare Aminalayi ani Sotiba ayiwa donc an kɔni bɛ min f'u ye station jɔba min bɛ bamakɔ kɔnɔ bi u ka fɛɛrɛ ɲini o fana na a bi tɛ dɛ don dɔ la a bɛna fɔ ko n'an kun y'a dɔn ala ka sababu ɲuman da an ma Baɲangarakaw fɛ yen Sanga ale ye yɔrɔba ye a maire yɛrɛ ye Ali Dolo ye an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn so ta ɲɔgɔnna kɔni sanji ye tiɲɛni don olu kun min ye so dɔw ye olu wurukutura Baɲangara yɛrɛ ale ni Sanga cɛ kilomɛtiri 40 an y'o kɛ siɲɛ caman u y'a yira k'a fɔ sa ko sanba min nana o don ko sufɛ k'a kɔni ye tiɲɛni kɛ yen nka halisa maa t'a dɔn k'a fɔ a ko kɔni tiɲɛni danna min ma nka maa si tɛ min ni tora a la fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni tun bɛ sen na bingali dɔ fana kɛra Duwansakaw fɛ yen kamalen dɔw kulu marafatigi dɔw ka maaw olu kɔni nana baariso dɔ kɔnɔ sa ka mugu ci bɛɛ la fɛn fɛn tun bɛ yen maa 4 o sara nɔgɔni fɛ maa dɔw joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la ko sɔrɔdasilakaw kɔni ye yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen larawulili daminɛ min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ko baari in ko a kuma cayalen kun do yɛrɛ sabula maa yɛrɛ bɛ k'u ɲɔgɔn ɲininka n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ terrorisiw ta tɛ baari in ye o fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛ ko o tɛ wa nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min ye Segukaw fɛ yen Sori Kɔnɛ ale bɛ bɔ Sunba bɛ Segu ale marabolo la u y'ale labila kunu k'a ka se a ka so Bamacɔle n'u ka wale kɛbagaw de tun y'ale minɛ janvier kalo tile 23 san 2023 salongo u kɔni y'a labila a kɛrɛfɛmaw duguladenw olu kɔni ye nisɔndiyaba de kɛ Sori ka bilali la ko ala y'a kisi ka bɔ nin kojugu in ma cogo min na amara diɲɛ seleke 4 maaw ka kiiritigɛ so min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko la Haye CPI olu ko u bɛ labɛn na nin kalo in tile 26 o tɛ tarata nata ye sa wa tarata don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 26 ma kamalen min bɛ yen n'o ye Alassane Ag Mohamed ye ni ale Alassane Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mahmoud n'ale ka kiiri kɔni tun bɛ sen na CPI kɔnɔna na sabula min ye yɔrɔ sawulen minnu bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen ale tun ye dangari olu la waati min na Bamacɔle n'u ka wale kɛbagaw tun bɛ yen maa 22 olu de nana ka na lakalili kɛ min ye maa 51 olu ye ciliw kɛ olu welela bɔlɔlɔsiraw fɛ min ye maa 22 ye olu kɔni nana kɛnɛ kan ka se ka kiiri in kɛnɛ kan kiiri jaabi bɛɛ lajɛlen sigilen don k'o de kɔnɔ sa ko o kɔni de ye nin o de kan ka kɛ nin kalo in tile 26 min ye CPI maaw ye u yɛrɛ kɛlen don ka labɛn kɛ koyi ko maaw bɛ se k'a ye k'i to fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ u ye sɛnw di ko yaasa kiiri in bɛɛ lajɛlen ka se k'a lajɛ olu ka CPI kɔni a kiiri maa minnu nɔ minɛ n'olu u vɛselen de bɛ na u vɛselen n'u karabatelen de bɛ na abara ala k'an sɔn hakili ɲuman na kununko gouvernement ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ yen n'a bɛ kɛ araba o araba zen ta kɛra kununko alamisa ɲɛmaaya tun bɛ président bolo n'o ye colonel Asimi ye baaraw kɛnɛ ka sa k'u ye jateminɛliw kɛ ka sɛbɛnw lajɛ sɛbɛn minnu kan ka kɛ sariya ye ka ministre k'olu lamɛn u kan ka baara minnu kɛ o hukumu kɔnɔna na sa ministre mairie fondation na ale ni jamana calatigɛ jɛkulu cɛ gouvernement ni jamana calatigɛ jɛkulu cɛ baara kɛ ale kɔni n'o ye Ibrahim Kasa ye ale nana ni sariya kisɛ ye sa sariya kisɛ min b'a to gouvernement ale bɛ se ka baara kɛ ka sariyaw ta ni assemblée nationale n'o ye CNT na ale tɛ baara la u b'a fɔ min ma sa ko mesure par ordonnance ko o baaraw ko ka na n'o sariya kisɛ ye sariya in sigikun ye min ye
cada kisembe an ka France fanga anga France fanga seben ngono no chartier ale sigininde mugan ani kelen kata se anga constitution sigininde tan sabama o koni be gouvernement ya maria ni wati mina wasablonte ale ka seka sharia do ta ka seka bara do ke yani assemblée kana ka ile maka ka sharia yi abe fodi mako ordonnance koni ya jate mina sa minye France la wasablo yin no sente ale koni nga bara ku ndamna na avril kalo le segi kata kunche minye octobre kalo konnana bara ba do be ulu nga seka ke ulu maseka ke ulu la inu nga ke wala sa sharia min fleni no ordonnance ni gouvernement ka nga bara ke no yi ko kerengere no ka be wara munu masa olu bara fana damandone no ka ko sigi senga minye faso alega chalatike jekulu ni faso ka ton jekulu olu bara ke ro sigili senga bara o keli ka saka tonobo o senga minye bara ke law ye olu ka ko nyene boli kata se malini jamana wara bi bulonyo do sebe munu nasa ko ordonnance ko ayamara leno aka saka o bara o ke ministre mimbe no ye anga jamana ni jamana wara tsra nyene boy Ablaye Job ale conseil des ministres ale sebe no ita ka ira ka ko accord mimbe no obe Mali ale ni irisilakaw ni nyanche no be talike accord militaire technique la no o bolono blara irisilakaw fe Mali gouvernement fe mi ye fédération irisi ko surasi bara insa koni ko abnana do asra munu fe ni wati na amara ko oye sinsinin danyi Mali ni irisi ko bila ko te ko sanchama ko ube baraka nyan fe ko nga ko sebe min fle ni ye ko sebe ne bina na to mini minga nga ke jamana fly ni nyanche ka sigi sengelenga ka donga fo ameka baraka chugodi no yi akori nyi ko akori ngoni korona na sa ayira no ka fo sa ko Mali ale ni irisilaka o kanga baraka sra munu fe odi ka nyan deme minye fulu wasri tabaw ye ulu ye minamunu sanfe ko ulu bere ulu ka siga la kolosi tugo mi fo ka ta se watima minye irisilaka o ulu kanga na kana kalanganga surasu kunaya tabulu bela jirena minankura munu be ambulo ni ulu mam bla terenga folo kulu laje irisilaka o kanga na kalanga fana anga surasu kuna anga surasi kalanso la ka keni amago be femunu na bi kelebaw na tawla minye sebenye ale kono kuma la belebelebaw ye ni minbulu no blala irisilaka o fe ministru ka bara hukumu konnana ministre d'état no ye ministre chargé de la réforme de l'état et des relations avec les institutions Ibrahima Ikasa ale ya ira gouvernement ka fosa ko minye seben kerengere ne min blala no senga sa yele mali bamunu nga jamana kono ko o comité technique ma ko ulu ko ni barake bara nunu se fesa ni kalo intle muga ani kletan kele ku ye bere like ka kimeli ka kenu ka wuli ka jow ye san tebenen kono no samba flan muga sabaye bara babu nu sura ka ke ku yuda do ulula amara ku ye la ni bamu ke sa ulu bela jilen ko ni buguna tikelo no sebe ngono sebe mi ni akanga du gouvernement ministre bela jilen ka tata tala ka sega barake ministre mi me anga jamana ni jamana jesra yana boko kuna ale gouvernement la donia ka ira ka fo ko malide munu nga joro nyini jensre ke nani yoro la sa ko o ko ni labe ombe sena ku ye ferani dabali tiga zein ya samalie munu be nulu nga joro nyini ina fo jien jamana to bela jere ba ka to mi organisation internationale la ko o ko ni be kasaga do berela ma munu be nulu na ka kan kariske ka di uluma faso da ku labe ina fo jamana to buka chedon labe to mi kata chebola ko bara ko ga sega ke ministre mi me kena ko kuna no ye anyere termuso ye colonel Asaba Diallo ale conseil des ministres la donia banamunu me bi anga jamana kono akoko no ya soro dengi ko ale be ka yele doni ko minye coronavirus ko ne ko jora o franco encourage ga ye dengi ko dogo kun tebene ni dogo kun ngonta ko do farala kan franja la fanga nyema no ye colonel Asimi Goitayi ale ye wili madabla jamana do masa ko minye bana kumbe ko ga sa bana frake yi kanga hakilito anyela la ya samsaka tanga ni bana nunu matugomi Bamako juin kalot le muga samba fla ani muga nani secrétaire général du gouvernement Brahma Koulibaly ale seben fasiri amara farkolo nyene nasra fe FIFA kalo ale be équipe joro di niye jien kono na isa Mali ko ni joro woro o do boshira Mali la kasaba biya ke Mali kan dulata laba munun kera ka damina ani Côte d'Ivoire la kabola kana se ani Ganama ani Madagascar ko ya to kanye joro pardi ha minye coupe du monde éliminatoire tle sabana na tle nani nai ko kara Mali ma ko jugu baye ni wati na minye farafina kono ko an woni bora joro segina na kana konontona na jien kono an kumbe binani nanna na resoro biduru nana
ko n'i ye farafina jateminɛ bi jamana min bɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ ndolanci ko la sa k'o ye Maroc ye, filanan o ye Sénégal ye, sabanan ye Égypte ye, Côte d'Ivoire ye, naaninan ye Nigeria, Tunisie, Mali, Côte d'Ivoire, Mali, Cameroun, Afrique du Sud, ko olu de kɔni olu bɛ dugumana la jamana 10 fɔlɔw la. Diɲɛ kɔnɔna na sa jamana 10 minnu bɛ yen n'olu kɔni jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ. Argentine ye fɔlɔ ye, France ye filanan ye, Belgique, Brésil, Angleterre, Portugal, Pays-Bas, Espagne, Croatie ani Italie k'olu ye jamana 10 fɔlɔw ye minnu jɔyɔrɔ ka ɲi. Nin ye nin kalo ta ye an k'o fɔ ka fara kan. Kalo kura fana ta o fana na tila ka kɛ an na tila k'o fɔ mɔgɔw ye. Amara o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa Jeux olympiques ale baaraw kan ka kɛ Faransikaw fɛ yen min ye juillet kalo nata in a tile 19 ale kɔni eko tile 24 de tɛna kɛ a baara la wa ko min ye tile 24 kɔnɔna na ye baaraba minnu kan ka kɛ sa ko olu jateminɛw kɔni bɛ sen na. Jeux olympiques yɛrɛ ko a ni bɛna bɔ a la wa ko sabula ko jeux yɛrɛ a kɛra ɲɔgɔn bonya ko to ɲɔgɔn ta la ka lafiya kɛ maaw ye ani maaw bɛ se cogo min na ka se ka fɛnw sɔrɔ ka hinɛ ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na ko labɛn min bɛ ka kɛ Faransi ko yalama k'a tɛna bɔ a hukumu kɔnɔ wa nka ko an k'a to min ye diɲɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi tuma min ko k'a lajɛ nka jɔrɔnaba min bɛ Faransi la k'o ye lakana ko ta fanfɛla ye lakana k'o jɔrɔ b'u la sabula nin waati in na u yɛrɛ sirannen don n'o y'a sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka to sen na ka kɛ ni Jeux olympiques ye. Sɔgɔmada in na an ye kibaruya minnu sɔrɔ olu ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma min ye magankaw ye olu ka segili ko bɛ sen na o segili hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka an balimakɛ ale ni an terikɛ n'o ye Ibrahim Jawara ye ale ye min sɔrɔ kana ka magankaw ja ko valise ko de bɛ sen na sisan maga minansiri de bɛ sen na an ka jɛ k'a lajɛ. An balimaw an ka hôtel la an ɲɛ b'a la k'a fɔ valisiw b'a la ka bɔ tagasigiw bɛ sen na alhamdulilahi o ye kibaruya duman ye ka d'a kan ka segin ka taa faso kɔnɔ ni y'o waati seli ye. An balima silamɛ an ka hôtel la nin waati in na fɛn min ye bagaji pesé Allahu akbar o daminɛna bi alamusa in na juin kalo tile 20 le 20 juin 2024 an ka hôtel la alhamdulilahi rabbil alamin ejidenw ka bagajiw u b'a la ka pesé i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na alhamdulilahi rabbil alamin. Hiji ale ye bato ye n'an na Maka Madinɛ ni bato banna an balimaw ejidenw u bɛ sanniw kɛ ka t'u balimaw sama ka t'u sinjiw sama Mali la o bagajiw filɛ nin ye nka o bagaji pesé fana o fana ye wajibi ye ka d'a kan avion ko de don an balima silamɛw o de la sa fɛn min ye Sulemani Danbele ale ye commission transport ale y'o ɲɛmɔgɔba ye an y'a ɲininka ni bagaji pesé min filɛ nin ka kɛ a laɲini ye jumɛn ye a ye min fɔ o de nin ye. Alhamdulillah an filɛ ejidenw ka bagajiw de labɛnni kan u ye minɛn minnu san n'o ye k'u ka bagaji ye n'o y'u bolola minɛnw ye ka taa Mali la an filɛ o de baara la o de filɛ nin ka pesé avion par avion vol par avion vol fɔlɔ o pesera k'a talon d'a kan ka minɛn ta ka taa ka ban an filɛ vol filanan na o de labɛnw bɛ sen na ka tige dɔ d'a kan tigi min n'u ka identification bɛ k'a la i bɛ vol min na ani tɔgɔ ani ka passeport numéro o bɛ k'a la kɔfɛ a bɛ pesé ka sɔrɔ k'i ka talon ta k'a d'i ma an b'o de baara la sisan ka fɛɛrɛ tigɛ an ni avion tigiw ni ɲɔgɔn cɛla la ni ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye délégué général ni a sanfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka yamaruya ye ka fɛɛrɛ don baara la baara min kɛ nɔgɔya ye ka ɲɛsin ejidenw ma u ka minɛn bɛɛ lajɛlen ka pesé u yɛrɛ ɲɛna yan hôtel da la nɔgɔya la mobili bɛna k'a ta ka taa n'a ye aéroport la ka taa don avion kɔnɔ a ma se olu yɛrɛ k'u ka minɛn ta ka taa aéroport la k'a fɔ k'u bɛ taa pesé o gɛlɛya ta ka b'u sanfɛ nin dabɔra o de kama. Avion ka poids ye joli ye ejiden kelen o kelen ye n'o ye Mali ejidenw ye n'u man kan tɛ ka tɛmɛ o poids kan o ye poids joli ye. Ejiden kelen o kelen valise 2 a tigilamɔgɔ o y'a ka hakɛ ye valise kelen kelen bɛɛ ka si kana tɛmɛ kilo 23 kan ani bolola minɛn kelen min tɛ tɛmɛ kilo 10 kan o de bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye o de sɛbɛnfura bɛ ɲɛmaw o ni avion tigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa Sulemani Danbele an bɛ fɛ ka min dɔn ejiden min ka poids mana tɛmɛ 23 fila kan y'a fɔ an ɲɛna ko ejiden ka poids ye min ye o ye 23 siɲɛ fila 46 kilos ani tɛgɛla voyage 10 kilos ni ejiden min ka poids tɛmɛn'o kan o bɛ kɛ cogo di. ko ala k'an sababa ni mɔgɔ min ka poids tɛmɛna o kan bɛnkan kɔni ye 2 fois 23 ye o tɛ 46 kilos a fila faralen ɲɔgɔn kan nka ni maa min ka poids tɛmɛna o kan taabolo fila bɛ o la taabolo fɔlɔ ye jumɛn e yɛrɛ min ta don
e ka hakɛ bɔ a la ka taa n'a ye ka taa o hakɛ in bɔ a la k'a bɛn ni 23 ye wala e ni avion tigiw ka bɛn a ka pesé tɔ la hakɛ o kilo kelen min bɛn hakɛ ma min yɛlɛn'a kan i k'o sara u ye o ye avion tigiw de o tɛ délégation ye dɛ o ye avion tigiw de gouvernement tɛ délégation tɛ avion tigiw. alhamdulillah ayiwa Suleman Danbele an b'a dɔn k'a fɔ avion ko don n'i bɛ voyager avion na an bɛ taa jigin aéroport la n'an jiginna aéroport la ka bagaji ɲini aéroport la ko ɲɔgɔn tɛ dɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni mɔgɔ 2000 ka bagaji bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport la a gestion ma nɔgɔn dɛ a b'o kɛ cogo di. ni ala sɔnna ma e yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲɛ tɛ tigɛ o dalen n'a la mɔgɔw tɔgɔ bɛ sɛbɛn a kan ka passeport numéro sɛbɛn a la ni maa min ta ye min ye o bɛ sɛbɛn o kan n'i bɛ fleur gouvernementale de la a bɛ sɛbɛn ko fleur gouvernementale aw ka vol fɔlɔ a bɛ don avion mɔgɔ minnu ka bagaji n'olu bɛ vol fɔlɔ la olu ka minɛn bɛ don u nɔfɛ mɔgɔ minnu vol filanan minɛnw bɛ don u nɔfɛ fo ka taa vol bɛɛ lajɛlen laban o bɛɛ lajɛlen fana bɛ taa jigin maison d'âge la kelen bɛɛ lajɛlen b'i ta maison d'âge salle kɔnɔna la bagajiw bɛ récupérer maison d'âge la de i bɛ taa n'i ka passeport ye ka taa n'i ka talon ye minnu sigilen bɛ da la bagaji lakana kɔsɔn i b'i ka passeport yira ka talon yira u b'a lajɛ nin ye e ta ye u b'a d'i ma i bɛ taa n'a ye a bɛ récupérer ten de. donc ejidenw u bɛɛ bɛ t'u ka bagaji ta Mali maison d'âge la alhamdulillah o ye lafiyaba ye ka ɲɛsin Mali hijidenw ma. ayiwa alhamdulillah Suleman Danbele an bɛ fɛ ka min yɛrɛ dɔn sa min ka bon n'a bɛɛ ye ayiwa Mali ka avion fɔlɔ ejidenw gouvernement ejidenw filière gouvernementale a bɛ wuli don jumɛn na n baga yan nɔ Jida k'a kunda ka taa Mali la an bɛ fɛ ka programme dɔn d'an ma vol yɛrɛ programme na seginni na an bɛ lamɛn inshallah. bon ala k'an saba bɛ bɛnkan kɔni ye min ye o ye kalo tile 22 ye n'o ye sibiri ye an bɛ bɔ yan avion yɛrɛ wulili bɛ taa bɛn kalo tile 23 ma avion filanan bɛ da o kan sabanan bɛ da o kan avion bɛɛ lajɛlen laban o bɛ wuli kalo tile 27 o bɛ kɛ Mali filière gouvernementale ta kɔni bali an bɛ ala de la ala ko yira na hɛrɛ la n'o ye 27 6e mois 2024. ayiwa alhamdulillah an balima silamɛw an b'aw fo ni ka waliman dɔn a bolo fɛ sa Suleman Danbele kuma min fɔ alhamdulillah n'ala ma basi kɛ gouvernement ka ejidenw k'a daminɛ le 22 juin 2024 ka taa bila le 27 juin inshallah 2024 an ka ejidenw a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ inshallah nin ye kunnafoni duman ye an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka siniw bɛɛ ɲuman ye aw ni ce aw ni bagaji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Makan nin waati na bagaji pesé o bɛ sen na wasalamu alaikum. ayiwa Jawara an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na hijiko la ka kibaruya sanumanw k'olu di Mali hijidenw ka kuma tɛ filière gouvernementale ale la an b'a fɔ san ko ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 Amara an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kibaruya kuraw di mɔgɔw ma kuma tɛ bi ye juma ye an bɛ dugawu kɛ sa ala ka an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛna bato min kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ min ye jamana ye ala k'a kolo suma ala k'a basigi ala ka jamana in kisi ala ka jamana in tanga a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala n'a kira sɔnna